Bi ambe arabadona afrikalo kile wolonwula an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye juma don afrikalo kile fila bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin MINUSMA ale kɔni ka finitigiw kɔni ka dagayɔrɔ dɔ ma mun kɔni bɛ Aguelog kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko jatigɛ wale tabaw ko olu kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin MINUSMA ale ka finitigiw kɔni ma ni o kɔni kari ɲɔgɔnna senfɛ a yirala ka fɔ ko MINUSMA finitigi naani olu bɔnɛla u ni na mun kɔni ye jatigɛ wale taba ninnu kɔni fɛnɛ ko mɔgɔ 40 kɔ olu kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na k'aw ladɔnnaya ka fɔ ko jatigɛ wale taba minnu kɔni ye ni bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin MINUSMA kɔni ka finitigiw ma ko Iyad Agali ale kɔni ka cɛdenw kɔni ne kun don a yirala ka fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ 40 kɔ minnu kɔni fɛnɛ tɔlen filɛ ni jatigɛ wale tabaw olu kɔni ka fanfɛ ko maa kelen yɛrɛ kɔni kun b'a la ko o kun ye Iyad Agali ale kɔni kun ka cɛfarin dɔ ye ni a yirala ka fɔ ko o kɔni kun jɔnɔ kɔni ka bon kosɛbɛ a ka kɛlɛw kɔnɔna la ni jatigɛ wale in kɔni talen ka ɲɛsin MINUSMA ka finitigiw ma kibara fɔlɔ dɔw kɔni kun bɔra ni olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko jatigɛ wale taba mɔgɔ 20 kɔ ko olu kɔni ne kun bɔnɛla u ni na nka ɲininiw kɔni kɔfɛ a yirala ka fɔ ko jatigɛ wale tabaw olu kɔni bolila ka u ka mɔgɔ 40 kɔ ka olu kɔni ne suto u kɔ ko manani minnu kɔni fɛnɛ tora MINUSMA finitigiw kɔni ka fanfɛ ko ni manani yɛrɛ kɔni bɛɛ kɔni kun ye Cadi jamanadenw de ko wa fɛnɛ ko MINUSMA finitigiw ko u ye jatigɛ wale manani ka olu kɔni ɲɛnama minɛ ni u kilala ka olu kɔni bila Mali finitigiw olu kɔni ka bolo kan kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da kulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kari don avril kalo kile 5 bingalikɛ wale kɔni tara ka ɲɛsin Gao duguden dɔw kɔni ma yen nɔ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko dumunikɛyɔrɔ dɔ kɔni na ni o ye restaurant dɔ ye ko jatigɛ wale taba dɔw kɔni kun bɛ ka tɛmɛ ko ninnu kɔni ye u to o la ni ka mugujugu dɔ kɔni fili ka don ni restaurant in kɔni kɔnɔ ni o kɔni senfɛ a yirala ka fɔ ko mɔgɔw kɔni kun bɛ yen nɔ wa o mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la mɔgɔ 3 olu jogina nka dɛmɛ kɔni donna o ma joginen ninnu kɔni ma ka taga ni u ye kɛnɛyaso la walasa cogoya min na u ka furakɛliw bɛ se ka kɛ cogoya min na kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don avril kalo kile 6 bingalikɛ wale dɔ tara ka ɲɛsin Mali finitigiw ma Kɔna Mopti mara la kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Mali finitigiw olu kɔni jatigɛ wale tabaw kɔni karila ɲɔgɔn na o senfɛ Mali finitigi kelen o bɔnɛna ani na wa ma naani yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina mun kɔni ye jatigɛ wale taba ninnu kɔni fɛnɛ olu kɔni bolila ka u ka ma 12 ka olu su kɔni to wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ u bolila k'u ka maramafɛn caman kɔni to ale ni telefɔni ale ni arajo dɔw fɛnɛ nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni yɔrɔ kofalen na Mali finitigiw olu ka ɲɛmaba min kɔni bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko chef d'état-major général des armées ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira ka fɔ ko a ka danaya bɛ Mali finitigiw kan ko wa ko u ka dɔ fara cɛsiri kan ko walasa adamadenw olu n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na a tilala fɛnɛ ka tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ale n'a somɔgɔw ma ni ka nɔgɔya da yɛrɛ fɛnɛ kɛ maa joginen ninnu kɔni fɛnɛ ye kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni tarata don ye avril kalo kile 6 a yirala ka fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 129 de la Mali jamana kɔnɔ mɔgɔ 20 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ 3 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye o sababuya la coronavirus kɔni yela mɔgɔ minnu na olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi marabolo kɔnɔna Kulikoro marabolo kɔnɔna Sikaso marabolo kɔnɔna Mopti marabolo kɔnɔna ale ni Bamakɔ yɛrɛ sigidaw kɔnɔna la o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu minɛ olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 10,750 ale ni 50 la mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 70,000 la ani mɔgɔ 9 mɔgɔ minnu fɛnɛ tayala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 300 ale ni 96 la o sababuya la hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka welewelemada don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sanuya walew an ka olu matarafa ale ni taabolo minnu kɔni ɲininen don an fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka olu labato walasa cogoya min na an bɛ coronavirus bana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ